I n'a fɔ jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta a ye laseli min kɛ a ka san yɛrɛma kɔrɔfɔw senfɛ min kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko san 2025 ko bɛna kɛ dɔnko ni seko san ye Mali jamana kɔnɔ o baaraw kɔni nun dola min ye Bamakɔ lajɛrɛsoba ye CICB ye min yɛrɛ senfɛ sa an ka dɔnko ni seko ma mafalenba caman yela a kɛnɛ kɔnɔ minnu y'a yirana k'a fɔ ko nin ye fɛn ɲumanba ye ko sabula nin ye fɛn fɔlɔ ye min yɛrɛ kɛla Mali jamana kɔnɔ k'a bɛna kɛ sababu ye ka Mali dɔnko n'a seko yiriwa Mali kɔnɔ ani diɲɛ bunakun kan. A sɔnna ka nin kɛ artisiw ye fɛ Mali sigifuradama kana bila bila a siɲɛ fɔlɔ ye nin ye ni maa n'i yɛrɛ dɔn i b'i ka kɛwale dɔn i b'i taabolo dɔn bon nin y'an danbe ye nin y'an taabolo ye donc maintenant n'a sera k'o sigi sen kan o b'a jira k'a fɔ ko jamana in kanu b'a la jamana in hinɛ b'a la a bɛ fɛ an ka k'an yɛrɛ ye. Seko ni dɔnko a bɛ jamana lakodɔn a bɛ na ni bɛn ye a bɛ na ni kelenya ye a bɛ na ni ɲɔgɔn faamu ye a bɛ na ni basigi ye a bɛ na ni yiriwa ye parce que fɛn minnu b'a kɔnɔ olu bɛ se ka feere de n'u feerela a bɛ na ni dutigi joli bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ a bɛ mɔgɔ joli bila bɔ chômage la a bɛ na joli don jamana ka kɛsi kɔnɔ nin bɛɛ de b'a kɔnɔ. A kɛnɛ kan a kɛla nisɔndiyaba ye bawo dɔnkilidalaw fara kɔrɔdugaw kan u y'u ka seko yira. Min ye général Abdoulaye Maïga Mali ministre ɲɛma ni nin kɛnɛ ɲamaya dira a ma ani général d'armée Assimi Goïta a y'a yira k'a fɔ ko yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ o kama ni san ka kɛ dɔnko ani seko san ye ko ye fɛn belebele ye. Je crois qu'en bamanankan na an yɛrɛ b'a fɔ ko sudon yiridon ni ɲɔgɔn tɛ je crois que i culture filalen a ka gɛlɛn i ka se k'i yɛrɛ an bɛ Mali kura mun ɲini na a tɛ taa culture kɔ je crois que an bɛ ka problème fɛn fɛn gérer la bi caman bɛ yen parce que vraiment an ka tabiyaw olu tilara an na kosɛbɛ donc kɛnɛ mun sigira sen kan vraiment an b'a ɲini jama fɛ k'an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔna la cogo min na vraiment o miirinaw je crois que o de ye états généraux yɛrɛ objectif dɔw ye mais diɲɛlatigɛ kɔnɔ n'i tunni yɛrɛ la je crois que yeli ka gɛlɛn kosɛbɛ. An ka dɔn k'a fɔ tile saba kɔnɔ min ye seko ni dɔnko o dɔnnikɛla ngaraw ye olu bɛna fɛɛrɛ salenw sigi sen kan yaasa min ye Mali culture ye o ka se ka san sɔrɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka laadalakow an'an ka tabiyaw olu fɛnɛ ka se ka ta bala sifinakaw fɛ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.